أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل مشرف لا تي في لجبو أمبو فني إسلاميا فوليكاينوي على كيسينا كاهيناي ala ko o jidi neni aw bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛn ala aw minnu sɔgɔlen b'an na su ni tile o hukumu kɔnɔna na bi an bɛ sijankɔrɔ amsesi jɛkulu n'o ɲɛmaaba ye Sheikh Maki Ba ye u ka kalanso min bɛ sijankɔrɔkaw fɛ u jɛra ka mawuluduba labɛn mawuludu min n'u ye wele bila karamɔgɔw ma ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna na karamɔgɔ caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na minnu ye laseli kɛ nka an y'an wasa don minnu na an ka jɛ k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka foli di bɛɛ lajɛlen ma an b'a yira k'a fɔ anw bɛ kɛnɛ min kan ala ko kɛnɛ lo yɛrɛ yira kɛnɛ tɛ an bɛ kɛnɛ min kan ala ko piri kɛnɛ lo mɔgɔ mɔgɔ ne nana kɛnɛ kan e mana Maki Ba ye ayi e nana ala le ye e nana a kira le ye e nana e yɛrɛ le ye sinilaro min ne bɛ k'o jɔrɔ e nana o le ye an y'a ɲini ala fɛ an b'a kɛra ni hakilina min ye ala k'an ka hakilinaw saniya k'an ka hakilinaw gɛya k'a kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen ma Mohamed Maki Ba ko n'an ko an b'a fɔ an bɛ yɛlɛma ka bɔ adamadenya la ka bila sawura wɛrɛ pour que ka se k'a fɔ adamaden bɛ kɛ e yɛrɛ le ye arabu ko a tamuru fil bi'iri ko tamaro bɛ sɔrɔ kɔlɔn kɔnɔ o bamanankan kɔrɔ ye di pour que i ka se ka tamaro den sɔrɔ dɛ fo i ka jigin kɔlɔn kɔnɔ ka ji le bɔ ka tamaro sɔn pour que a ka se ka den di e ma o kosɔn arabu ko a tamuru fil bi'iri tamaro a bɛ sɔrɔ kɔlɔn de kɔnɔ kuma hakilima kuma lo Maki Ba karamɔgɔ ka ca karamɔgɔ ka ca ne Muhammad Umar Kɔnɛ n y'a yira k'a fɔ Maki Ba ne tɛ kɔ dɛ n bɛ ala le kɔ parce que n ye ala le sɔrɔ e bolo n ye kira le sɔrɔ e bolo o kosɔn n b'a kɔ bi n b'a kɔ sini n tɛ anw ɲɔgɔnnaw n tɛ wasora dɛ mais ne ɲɔgɔnna tɛ tugu mɔgɔ bɛɛ kɔ n ye n ka kalan kɛ fɔ a dan alhamdulilahi rabbil alamin wariko tɛ n na sanuko tɛ n na n bɛ sara sɔrɔ n ye fonctionnaire ye wa n sara ka ca fana dugukolo ko ka n ma ta tɛ mɔgɔ si la n tɛ n ka sira tɛ mɔgɔ si fɛ mais n ka sira ye Maki Ba fɛ fo lahara ni min filɛ ne kɔfɛ n'o ye Ahmad Talo Jalo ye Mali la gɛlɛya min bɛ yen bi ne ni nin bɛɛ sara ka ca 100,000 ni kɔ ye kalo kalo sefa 100,000 ni kɔ jan tɛ n'a dafa anw b'o ta kalo la donc aw n'a lɔ o la ni y'anw tugu ye mɔgɔ min kɔ anw tɛ natara a tigi kɔ dɛ ayi an tɛ natara kɔ an ye min y'a bolo dɛ o le ka bon ka tɛmɛ anw bɛ min ta kalo la ye o ka bon ka tɛmɛ diɲɛ kɔnɔna fɛnw kan n'o ye ala n'a kira ye awɔ an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini donc k'a fɔ aw ɲɛnɛ mɔgɔ mɔgɔ mana kɛ Maki Ba ko la e tɛ Maki Ba ko la dɛ i b'a kɛra e yɛrɛ le ye ale y'a kɛ ala ye min kɛ ala ye o résultat min bɔ ka yira ale ra o résultat n'o ɲɔgɔn bɛ e yɛrɛ ra tugu a kɔ walisa e na k'a ɲɔgɔn ye anw bɛ Maki Ba ko la ala anw bɛ kɛ seere ye e ye hɛrɛ min kɛ Maki Ba ye ala ko la ye k'o ɲɔgɔn kɛ anw yɛrɛ ye a ka wari tɛ a ka sanu tɛ an bɛ barika le ɲini na walisa k'o ɲɔgɔn don an yɛrɛw ra ala k'an n'a sara a muso n'a denw ala k'o balo a ye ala k'o kanbɛn sija ani kɛnɛya ala k'o d'a ma a jɛɲɔgɔn min b'a kɔ ni nafigiya taara walahi mɔgɔdamu b'o la n ye min yira a la k'a kulonkɛ kuma fɔ k'a ka tɔn bɛɛ ye muso ye nin ye Maki Ba kɛnɛbaa dɔ ye wallahi n y'a seereya cɛ o cɛ ne tɛ Maki Ba fɛ miskala zarati ne Muhammad Umar Kɔnɛ n tɛ musalaka n tɛ yɛlɛ fɛ n tɛ tugu e kɔ ne ye sɛnɛfɔ ye ne ma kegu n tɛ se musalakali la ne tɛ Maki Ba fɛ n tɛ fɛ ne b'a fɛ n bɛ fɛ bi n bɛ fɛ sini Maki Ba kanubaa dɔ ye nin ye n'o ye mukadamu ye dogo la ani bange la a b'a ta ko nata fana na dɛ fo a k'a faamuya fana donc Maki Ba ko a ye fɛn caman dépassé mɔgɔw bɛ ne ɲininka dugu kɔnɔ o dabali bannen don o ko Muhammad Kɔnɛ e ye mɔgɔ ye e ye mɔgɔ murutini ye e ye mɔgɔ ye e tɛ sɔn mais mun ye tugu Maki Ba kɔ ko ala n'a kira o de ye ne bisi ka bila Maki Ba kɔrɔ ni n tɛ baara foyi la n bɛ Maki Ba ka salon kɔnɔ fo su minini ayi
salon shite ne bɛ taa salon min kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ ayi a tɛ yen n wolola k'a sɔrɔ wari bɛ n fa fɛ wari bɛ n ba fɛ anw ka famille Sikaso waritigi famille don aha donc ne wolola waritigi famille de kɔnɔ ka n ka lycée kɛ waritigiya yɛrɛ la ne fa Alhaji Umaru Kɔnɛ a bɛ tiɲɛ so bi Ala ka hinɛ ra o de ye garage tigi fɔlɔ ye min nana ka garage dayɛlɛ Sikaso en 1952 donc o kɔrɔ ye aw k'a lɔ k'a fɔ Makiba le ka ɲi ka tɛmɛ anw bɛɛ kan o le kosɔn Ala ye anw tugu a kɔ aw ma tugu a kɔ ko wɛrɛ kama dɛ walahi an ye Ala min sɔrɔ a bolo anw ye mɔgɔ caman lajarabi ka filɛ anw ye mɔgɔ caman lajarabi ka filɛ an y'a sɔrɔ k'a fɔ k'o tɛ cogo kelen ne ni n ka motonin dɔ tɛ Makiba fɛ yen i n'a miiri ko garibu dɔ don ne tɛ garibu ye dɛ ayi fɛn min ye n bila kɔ walahi bilahi n y'a sɔrɔ Ala komi yɛrɛ b'a bolo n b'a fɛ ko o le sama ka bɔ a ra k'a dɔ don n yɛrɛ la walasa n ka k'a ɲɔgɔn ye kuma banna wallahi bilahi tallahi a bɛ k'a kɛ Ala le kama wallahi Ala ye n seere n tɛ k'a publicité kɛ n'o lo ne Muhamadu Umaru Kɔnɛ ne t'a kɛ diɲɛ na ayi n t'a kɛ hali ni n faga n t'a kɛ n tugura mɔgɔ caman de kɔ k'a sɔrɔ Ala ko ka fɛgɛ a bɛɛ lajɛlen caman bolo Makiba ka Ala ko o bɛ a ka fɛn bɛɛ sanfɛ a ka seli cogoya ne tugura ko ka min kɛ a bɛ san kelen bɔ n bɛ k'a kɔrɔsi Ala ko tɛmɛ sira cogoyaw fɛ ne y'a sɔrɔ Ala ko min b'a bolo dɛ o ye n nɔrɔ a la n'a kun ka fɛgɛ a bolo dɔɔni Ala ko n'a kun ka fɛgɛ a bolo dɔɔni ɲankuma kun y'a sɔrɔ ne y'a bila a ka basi wallahi billahi tallahi Ala ko don a ka zawiya min n'a bɛ hadara kɛ yen a ka zawiya min n'a bɛ wazifa kɛ yen ne bɛ n tulo dɛn a ka kumakanw fɛ a ka zawiya caman tɛ kelen dɛ hadra ni wazifa bani Makiba bɛ kuma min fɔ a ka zawiya denw ɲɛnɛ a ko ma zawiya ni wazifa ninnu bani kɔ aw ka na sigi zawiya k'aw bɛ wulili kɛnɛ dɛ aw ka baara kɛ aw ka kalan kɛ aw ka diɲɛ ɲini i n'a fɔ aw tɛ sa aw ka lahara fana ɲini i n'a fɔ aw tɛ balo ne y'o sɔrɔ cɛ min na n y'a sɔrɔ Makiba ra c'est pourquoi hali kaburu kɔnɔ n bɛ Makiba kɔ bira bil Kaaba san finna ka waro a kɛra cogo o cogo ne bɛ Makiba ko nin na arabu ko wa inni la hulwun la ta'tarini mararatun wa inni la tarraku lima lam wa'wadi ko ne min filɛ nin ye n ka fari dɛ n farikolo yɛrɛ kɛ kunaya baara a ma nɔgɔ mais ne ma deli min na n ma deli a la min ye o y'o ye ne ye nin cɛ dagabanaw tuguni ye Makiba kɔ bi e n'a lɔ k'a fɔ fɛn ko tɛ dɛ wallahi a ye Alako sira min minɛ o Alako sira yelen de yɛlɛla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ bɛ ka a nɔ ka taama awa Makiba e assuré koyi anw bɛ école koyi hali ne y'an gɛn an tɛ taa wallahi hali n'a y'an gɛn an tɛ taa Ala ko min b'a bolo fo anw ka dɔ sɔrɔ o nɛɛma de la n'o tɛ an tɛ taa تبارك ربنا عمنا بهبائه وهدى إلينا الرحمة من سمائه رسولا شفى أدوانا بدوائه جزا الله خير الناس خير جزائه فآثاره أنوارها تتبلج هو المصطفى المعبوب تبعا وقربة تقدس ذاتا وتربة أقول وعنه هوى ومحبة نهيب رسول الله شوقا وحسبة لعلي غدا نحودي لا أهلا وملائكة الرحمن قالت بفضله وهنت كما هن الحبيب لوصله حرام على الأيام إيجاد مثله أهل لتقبيل موت عليه لعلي أروى بالذي كنت أسمع صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ni faratira ni shura wallahi aw bɛ farati aw bɛ kumakan mɛn a tɛna ɲɛ sisan ayi aw bɛ kumakan bɔ ni ye wallahi n bɛ ka ca de fɔ a ye a tɛna ne yɛrɛ sigi ye mɛ an n'an kumakan mɛn ni n tɛmɛna nin degere kan n bɛna don foroko kɔnɔ ka don wo kɔnɔ n minɛ man di dɛ ca de bɛ k'a fɔ an ɲɛnɛ
ala ko min ya anw fara ɲɔgɔn kan n y'a ɲini ala fɛ hali bi ala ko in ala k'a sabati sijan kɔrɔ a n'a dagɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ala ka barika don o la k'a kɛ silamɛya barika ye k'a kɛ nɔrɔ barika ye k'a kɛ alakirako barika ye k'a kɛ mawuludu barika ye k'a kɛ yafa ɲɔgɔnma barika ye k'a kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ala kama k'a sɔrɔ nata t'a barika ye makiba jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n b'a bɛɛ lajɛlen fo segukaw musokɔrɔbaw mɔgɔ mɔgɔ ne bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na n ka foli n b'a di bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnyara makiba ka zawiya mɔgɔw o tɛ makiba yɛrɛ ye dɛ ne muhamadu umaru kɔnɛ ne ka kɔlɔsili ka jugu ka tɛmɛ wulu kan n ka kɛwuya ka jugu ka tɛmɛ jakuma ta kan makiba zawiya mɔgɔw n'an b'a fɔ a jargon na ko a denmisɛnw hali ni denmisɛnw tɛ walahi ala ko mɔgɔw lo wallahi o bɛ sira min kan o b'a fɛ o bɛ min kɔ o b'a kɔ jama caya tɛ dɛ mais jama min bɛ kɔ o ka kɛ ka jama ye a ye bamanankan ni faamu jama caya tɛ dɛ jama min bɛ kɔ o ka kɛ ka jama ye o bɛ miiri ne ka miiri ye o bɛ hami ne ka hami ye e bɛ yeli kɛ yeli sira min fɛ o ka yeli k'o sira fɛ o de ye jama yɛrɛ yɛrɛ ye n bɛna min fɔ an ɲɛna kuma laban na makiba n'a ka denbaya ala n ye n sara era si ani kɛnɛya a di makiba n'a ka denbaya ma kunkɔrɔta ani lafiya a di makiba n'a ka denbaya ma ala ne y'a ɲini e fɛ makiba kana lebu jɛnɛ kana lebu lahara a bɛ sira min kan a to a kan a kana sira mɔgɔ ɲɛ a ka denbaya latanga i ka tanga bolo bɛɛ lajɛlen na e ka bɛn don a ka so ni ɲɔgɔn cɛ e kana fitinɛ e kana kɔmɔgɔw fitinɛ anw mun b'a kɔ ala anw tulo ci k'an ɲɛ ci anw kana mɔgɔ ka ko wɛrɛ ye anw kana mɔgɔ ka kuma wɛrɛ mɛn ka tɛmɛ makiba kan wasalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waati dɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni kisi foli ani hinɛ ni barika foli anw ta tɛ wajibi ye an kɔni nana bɔnɛmasegin de la ani kana barikada kɛ an karamɔgɔ ye ani an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Mohamed Makiba ye a bi san caman bɔ kabini 2000 ka se 2002 ɲɔgɔnna ma san 18 ɲɔgɔnna a bi se o ma ne ni Mohamed Makiba bɛ diya la alhamdulillah rabbil alamin hɛrɛ ni hɛrɛ tana an bɛ jɛ ka bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de taara commune na ka taa ayiwa an ka bureau u kan ka sigi cogo min na depuis jeunesse limama an kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que ka se ka mɔgɔw sɔrɔ o sababu la bi commune 1 ani commune 4 Mali yɔrɔ o yɔrɔ ni ala ko fɔ ye ani diinɛ ko fɔ ye ani association ko fɔ ye a ɲɛmɔgɔ commune 1 ni commune 4 ɲɔgɔnna si t'a la o sababu ɲumanw o bɔra ale la don bɛ tɛ mɔgɔ ta min don a kan ka fo bi ne ka taa Makan 2009 a sababu bɔra ale de la ka Makan biye ta k'a di a ko Sise ka taa Hiji Makan a sababu bɔra ale la o ye n kɛko fɔlɔ ye ka Makan ye donc ni o ka ko sera bi Sidiankɔrɔ baara in bɛ daminɛ waati min na ne bɔra a bɛɛ kalama a dugutaa si tɛ kɛ ni ne t'a si la donc o ye kanu de ye o ye ala kama kanu de ye sabu ka d'a kan ni hadamadenw n'a ye ɲɔgɔn kanu ne tɛ bɔlɔntana ye wari tɛ n kun mais n'i y'a ye mɔgɔ y'o tigilamɔgɔ kanu i b'a sɔrɔ a kanu kɛra ala kama de a ma kɛ foyi kama ni ala tɛ o tuma n y'a dɔn Mohamed Makiba fana ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɔgɔn jɛra a jɛ bɛɛ kɛra ala kama parce que ne ma waritigiya a nɔfɛmɔgɔw la ma tɔgɔtigiw la ma ayiwa ma ba foyi y'u la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ girin mɔgɔ min kan ɔ i b'a sɔrɔ u ka bonya ye fɛn min ye a bɛ fɔ o ma ko bonya ma ana wuli o tɛ maa di ye quoi i n'a fɔ an karamɔgɔ ko ne filɛ cogo min na ale ye docteur ye mais i t'a ka dɔgɔtɔrɔya dɔn a la sabu ka d'a kan yɛlɛmajigi min b'a la o de y'a to an karamɔgɔ Makiba sera ka taa ni ɲɔgɔn ye o tuma na an b'a fo nin kɛnɛ kan ka a waleɲuman dɔn k'a barikada a ye baara minnu kɛ an karamɔgɔ mɔgɔ caman kumana a kan nka ni mɔgɔ b'a dɔn bi ne b'a dɔn ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan kabi kow kun bɛ bɔ yanni u ka taa yɔrɔ jan an bɛ ɲɔgɔn ye minnu kɛ ka kow kun bɛ cogo min na ani an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ ko minnu ka kan ka dilan cogo min na kabini u daminɛw la fo ka na se mɔgɔ ka bɔ a kalama la
a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna Allahu akbar sisi hali bi sigi tuma bɛɛ ka kow jateminɛ n'an ma wuli ka nin ko in kunbɛn don dɔ la laban bɛ kɛ nin ye a fɛn o fɛn n'an bɔra n'a ye i b'a sɔrɔ a bɛɛ hakilila bɔra ale de la a groupement hakililaw bɔra a la an bɛ ko o ko la bi a bɛɛ hakililaw bɔra ale de la donc ni o fɔ don sera an kan k'o fɔ o tɛmɛnen kɔ an bɛ min kɛnɛ kan n'o ye alakira ka mawuludu ye a ka kan ka dɔ fɔ o la an ti alakira tanu sabu ka da kan alakira bɛ tanu sanfɛ an bɛ ala barikada de alakira ko la k'a fɔ a ye alakira dili min k'an ma ala ni ce alakira ko la donc o la alakira sallallahu alaihi wa sallam n'i y'a ye mɔgɔw tugura alakira kɔ u ma tugu a kɔ ko alakira dogo ye u tugura kɔ de ko an ye alakira ye min fɔ an y'a dogo i yɛrɛ la o de y'a to u tugura alakira kɔ kodɔnnaw tun b'a ka waati la o faamuyalikɛlaw tun b'a ka waati la o mɔgɔw tun b'a ka waati la mɔgɔ minnu tun b'a alakira yɛrɛ lajɛ don o don k'u ka fiɲɛ ɲini a la bɛɛ ma fiɲɛ sɔrɔ a la o de y'a to u ye dara la min bɛ ka fɔ alakira fɛ o de ye tiɲɛ ye olu ma ala ye jibirila ma jigin u ɲɛna mais alakira ye min fɔ ko tiɲɛ don mais mun de y'o kɛ o sɔrɔla alakira yɛrɛ de la mais bi ta kɛra ni tansirako ye tijaniyaw ko tan kadiriyaw ko tan siyaw ko tan wahabiyaw ko tan mais an mago bɛ mɔgɔ min yɛrɛ ko tan o yɛrɛ ye jɔnni ye o ka bon ni tansirako in bɛɛ alakira ka waati la tansirako kun tɛ yen o donc o m'an ka silamɛw fara donc an bɛ magiba fo ka a waleɲuman dɔn k'a yira la k'a fɔ a bɛ sira min kan a ka to sira in kan hadamaden tɛ se ka kɛ ko fiɲɛ t'i la tuma dɔ hadamaden mana kɛ cogo o cogo hali alakiraw ala ko n'ale ka dɛmɛ kun tɛ kiraw nɔfɛ tuma dɔ la u bɛ jɛngɛ hali ala ka dɛmɛ de b'u nɔfɛ donc o kumana an b'a nɔfɛ ala de kama o kumana an b'a ɲini ala sɔnna tala fɛ nin kɛnɛ in yarabi ala ka ɲɔgɔnna caya magiba an b'a ɲini ala fɛ ala ka si ni kɛnɛya di an ma a bɛ jama min ɲɛma yarabi jama in a ta fanga yarabi ala k'a d'a ma ala ye hadamaden fɛn fɛn da a ye ɲuman k'i la yɔrɔ dɔ bɛ yen a y'olu k'i la i yɛrɛ t'o fɛ i yɛrɛ la yɔrɔnin minnu b'a la n'a t'olu fɛ a yɛrɛ la ni olu bɛ ɲini ka kɛ dɔɔnin an b'a ɲini ala fɛ ala k'olu yɔrɔw dilan a la sabu ka d'a kan dusu dɔɔnin bɛ a la mɔgɔ dilanna ni dusu kɛlɛ la ka ban dɔrɔn ayiwa a bɛ dilanni bɛ gɛlɛya dɔɔnin olu dun kan ka kɛ mɔgɔ ye bi a bɛɛ kan ka k'u la a bɛɛ kan ka k'u fɛ sabu ka d'a kan o sera yɔrɔ min na bi olu sera someli la n'i sera someli la ka ban donc i bɛ mɔgɔ lankolon mara i bɛ fatɔ mara i bɛ lakalatɔ mara i bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ mara donc o la n'e dusu bɔra ka bonyana ka ban donc u ka ko kɛtaw se ka k'u fɛ bilen o kumana an b'a ɲini ala fɛ ala ka dusu d'a ma dusu min b'a to a bi an bɛɛ mara an n'an ka fa n'an ka lakalatɔ a b'an bɛɛ mara n'o ye o kumana ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka labanko ɲuman d'an ma ala k'an sutura an bɛ fɛn minnu ɲini n'an ka hɛrɛ b'a la ala ka bɛɛ nɔgɔya an bɛ siran fɛn minnu n'an ka tɔɔrɔ b'a la ala k'an kisi a bɛɛ lajɛlen ma ala ko kira ba in ka ɲɔgɔn sɔrɔ bidenw la hɔrɔma sɔnni ala rasul. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Diɲɛ ye bonya de ye. A ye mankan da. A ye ɲama walasa a ka se k'anw ta in lamɛn. K'a ka ɲama. Voilà. Kumatigiw tɛmɛna ka ban. O kumatigiw tɛmɛna k'a ka ɲama. Voilà, anw ta ye bonya de ye. Ayiwa. Vraiment u y'a jira an ka kuma. Fɔ an ka kuma. Bon anw bɛ baara in kɔnɔ. An bɛ se k'a fɔ baara in kɔnɔ anw ye maakuraw de ye. Mais san 3 baara kɔnɔna na n yɛrɛ n ye fɛn dɔ dɔn Makiba la. Bari ne kun ye bonkɔnɔmaa de ye. N ye seko de ye ɲinan y'a san 22 de ye. A ye mankan da. San 22 n bɛ balo kɔlɔsi de la. Mais ka se ka bɔ ni ye fiɲɛ la Makiba de y'a kɛ. Nka ne yɛrɛ n ye jogo dɔ ye Makiba la o jogo in bɛ ne yɛrɛ la. Ni kɛra maa o maa ye cɛ kɛ cɛ ye. San 3 in kɔnɔ Makiba ma deli ka kuma mɔgɔ kan a tigi kɔfɛ ne ɲɛna. Yala aw y'o jogo in dɔn a la. Bon i ka jamana in yɛrɛ problème ye kɔfɛ kuma de ye. Kɔfɛ kuma bi jama yɛrɛ kɛ mɔgɔ bolo. Kɔfɛ kuma bi maa ka maabaya jigi pewu. Makiba ti kuma maa kɔfɛ fiyewu.
nyo jogo de yala aba jando na ko sebe ibi nyemaya o nyemaya la ko fe kuma ba bonya baibulu di mo bi kuma leye ni ya don itina fa e ko karsa ya keta ya fota ale biteni bo ajogo imene rela o de kama kati mara kono ya MCC président ya kalifara nema uma dauma groupement tauna nana ye domi ye wele ko yala amba fe ki kai on ye fe mununge mawero de ba fo dala on dina fo de memba do jogo mi mela ala ka mali no janya note mageba bina do ko chew ba le kerefe kale tumo ado jawo be o chedo ba kerefe ala kana to anu be ka nyogon do ka nyogon jogo do kusra aw ma le ko de do no kama o do ala ka mali kishi o do ma sino chew be mageba bulu o do te jamana yare bulu fiu o mandeta e foli de mageba jama min ma ko ala ka barika do la ya rabbi allah akana jigi do tur la mana de ay pma mun fo chama ye chede allahu akbar yogoro te akera nyana di nere kaddo isuma kono olu ka hakilina de do ye nyede ubi mo yele doni e nota mo me jamana min o kana do ba nyu bange fembere wi kala seme ka seme fo kana an yere bo maliya ko do on ga jamana somali jamana no ndere ande sirano o ambike mawde sino me andi sirano de donc vraiment on goni me make ba ko ala kamo ani anye cheya do de ala cheka op man anda foli de on ga matna janyable délégation bora e katikana anna me kana ademe bara ina ambe bara mina ay do faraka sanwo sangana ninge ne de anyema e katimara kuna ay responsable be mulu ni mami ngo mawludu tike akana maka mode ayese mai ayese ne mai akana se mageba made ni mami ngo ko mawludu tike ya akana se mageba ma ay da katia ukoro ya obe fura boya imase makima ala ka barika doni barayna ala ka hodeme ala ka amfara herema sallallahu nabi هو التنزلات الربانية الكنز الأعظم والسر الأبهر والفرد الجامع صلاة نشاهد بها جبل الملكوتي ونستعجل بها رئيس الجبروتي ونستمتر بها غيوث الرحموتي ونرتضي بأن علاقاتنا صوت البحموتي يا لحوت كل ناسوتي يا الله يا الله يا الله يا الله عن ذكر هربنا على كاول وهرلا على مين ينجرانا وعلى كسنجام جرانا شيء كنا كنيا كنا لافيا كنا ما chama ngumba mbolo nyine nga programme chogo koso amina an wasadu mamunu manaka ko anye uluye annetike kadaka feve tuba anduskuna ala ye aboli ulu ne ngusave nu yoruka leniye adome ke nu yoruka leniye o karane ala raka latike ala fe do bolu ne ngusave ilhaman akuma fe munu nga fo doforo chamana o ba angunda surunya ka bo wala li jawarema an kunya kanu nyine comme mauludi sanwo sabe ke sogomadi muso uno ya ambalakaw ye ulu chama bike dugu koran wati tobili de la abanguma de bike ulu ka dumunu mopma e kana ulu ka nafasoro nga dogo mauludu ina anya nyine organisateur fi ngoka yelama douala wala saka tandi muso mo ko saka tobili ke uyoru yuka uniforme tika anje buka uniforme na ambada ko anya bala muso uniforme tike mauludu la ah chew sirik almami ra parler do uniforme na ama faye ba meze ko ngana kavo andado yae ba meze tabla famille ve donc ola o hera de nusoja de do muso de bi ko imbarka ulu de ba toblike nga kachala fe wajul bisiki kaba ulu kasurbi gwabugu dala tobli ni sengena antu ya kanu programme ke chokola muso kase ka chama soro wajulina kadaka akaduye uchasrele douala nga nyine angu fe ka karaba nga nya nyine abigelea angu abi nyine ndato a chokola na ala sona na la sana taw jira ana
programme bi yɛlɛma cogo la min b'a to musow u niyɔrɔ bɛ se ka bonya ko in kɔnɔna na o la anw ta ye foli dɔrɔn de ye Sidiki Jara kumana Babu Ware n'o ye Bamese olu kumana dugu historique kan an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'a kɛ Ala kama dafalen ye Ala de ta ye ne b'o de fɔ tuma bɛɛ adamaden i bɛ fɛn o fɛn kɛ i dusukun siɲɔ kɔnɔ na a kɛ Ala kama a ɲɛna a ma ɲɛ adamadenya kɛwalew la fɔtɔw ni kɛtaw la an si tɛ maasumi ye kɔrɔ an si tɛ kira ye kiraw de tɛ fili parce que Ala y'a bolo bulu kɔrɔ k'u guider an tɔ ye adamadenw de ye ji min baw de y'an ye fili b'an ka baara bɛɛ la nka min ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye n'o bɛ i yɛrɛ bolo balil insanu ala nafsihi basira cɛ dogolen ɲɛ b'a yɛrɛ la dɛ i ŋaniya i ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ ka min f'i ma o ko tɛ mɔgɔ ɲɛ bɛ min na o kɛ tɛ mais i yɛrɛ dusukun na min bɛ yen n'o ye ɲuman ye i b'o dɔn n'o ye juguman ye i b'o dɔn i bɛ ka min f'i dusukun na ani i bɛ ka min jira kɛnɛ kan n'olu ye ɲɔgɔn cɛ munafikiya bɛ bange na donc o la an bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ min ɲini ne ni aw bɛɛ lajɛlen an ka baaraw kɛ Ala kosɔn n'an y'a kɛ Ala kosɔn nimisa t'o de la i bɛ cɛfin dɔ i bɛ cɛncɛn dɔ in i yɛrɛ ni Ala cɛ dilan dɔrɔn o de la kɛnɛ in ye kɛnɛ wasalenba ye kɛnɛ in ye kɛnɛ belebele de ye ni maa min b'a kɔrɔ dɔn ka d'a kan n'an mɛnna sira fɛ ka taa n'an m'a ko filɛ a bɛ tunu ɲɔgɔn na n'a bɛ aran ni ɲɔgɔn fɛ ka taa a bɛ to k'a jɔ ka sira jateminɛ n'o tɛ a laban a bɛ tunu ɲɔgɔn na o de y'a to historique ninnu fɔli parce que maa caman bɛ wuli k'an bɛna si dɔnkɔrɔ dɔw y'u bolo k'an bɛna ziyara de la yan tiɲɛ don mais anw fa dan tɛ yan an ba dan tɛ yan nka Ala jɔn ɲumanw dan bɛ yan mais yan an bɛ jɛ ka yan kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan an ye yan daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ye yan tu tigɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ bi ye dɛ donc o de la n'i y'a fɔ kɔrɔbalen minnu bɛ yen olu b'a dɔn fɛn min bɛ yan an bɛna min na olu b'a dɔn nka maakɔrɔw bɛ sira fɛ denmisɛnninw bɛ ka na olu t'a dɔn min don tuma dɔw la u t'u na kun dɔn u t'u ta kun dɔn adamaden bɛ don ko o ko la n'i m'i don kun dɔn a na a laban bɛ k'i bolo tulonkɛ ye sɛbiya min bɛ k'o la o bɛ bɔ hali i bolo a laban don dɔ la a bɛ dabila an tɛna tulonkɛ la yan an tɛna to ɲini yan an tɛna na ɲini yan. Babukar y'o de fɔ Nabi y'o de fɔ n'o ye dugu yɛrɛ kɛ bɛ ka commission dɔ sigi mawuludu kama o ɲɛmɔgɔ y'o de fɔ k'an ye lawudu dɔ de ta ɲɔgɔn ye nin dugu in kɔnɔ o ka ca ni san mugan ye olu b'u ta kan an yɛrɛw ta in ma tila an bolo fɔlɔ a ma tila an na dɛ an bɛɛ b'an jija an da la donc o la fo mɔgɔw k'a dɔn kun jumɛn bɛ na ni an ye yan. An bɛ na yan waati min o y'a sɔrɔ kalanyɔrɔ tɛ dugu kɔnɔ yan dɛ o y'a sɔrɔ madarasa tɛ yan o y'a sɔrɔ misiri tɛ yan o y'a sɔrɔ ekɔliso ma jɔ yan o y'a sɔrɔ i ja ka farinya k'a fɔ k'i bɛna madarasa yɛrɛ da la a ma nɔgɔn dugu cɛkɔrɔbaw bɛ yan ani minnu y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u balolen don yan dɛ walahi an da bɛ ninnu na kabini an bɛna dugu tilama fɛ terrain b'an jigi nako fɔlɔ ne ni Bubasi ani Makitali de nana ɲɔgɔn fɛ terrain ye anw jigi sibiri wulada fɛ ka bɛn samiya ma Diyɔnkara la an donnen a sufɛ da an si ye fɔlɔ don yɔrɔ bɛɛ tunnen don samiya b'a tali fila la an y'an dɔ ka taa fo Waja an tun bɛ réunion kɛ Ngabaju fɛ su fɛ 2 heures du matin 3 heures du matin 6 heures an bɛ bɔ yan ka taa terrain kunbɛn n'an b'o kɛ terrain bɛ taa kan don an b'a kɛ de la mais an bɛ k'o kɛ an nisɔndiyalen tun b'a kɛ parce que an b'a dɔn ko tile bɛna bɔ don dɔ la adamaden i bɛ ko o ko la n'i dan t'a la i se bɔ a la ne b'o fɔ mɔgɔw ye i bɛ ko o ko la ni i yɛrɛ dan t'a la i se bɔ a la parce que a tɛ foyi ɲɛ an tun bɛ na tile o waati su fɛ tile fɛ na waati bɛɛ mais an ka sufɛ naani de kun ka ca parce que terrain bɛ na su fɛ de su ni su hali nɛgɛso t'an bolo tuma dɔ an bɛ tunu an bɛ sira dɔ minɛ ka taa fo yɔrɔ jan an bɛ tila ka segin an kɔfɛ ka d'a kan samiya don yɔrɔ bɛɛ ye kungo kɔnɔna ye u yɛrɛ b'a kalama u ka yɛlɛ yɛlɛni kun bɛ sira fɛ a waati n'i bɔra Diyɔkɛni Kisi a bɛɛ yɛlɛ
ibi lumière bilemani ye tu kɔnɔ na sufɛ n'ami yɛlɛ an nisɔndiyalen don an b'a dɔn an bɛ ka min na an bɛ ka k'ala kama donc an nana o de la nabi y'o de fɔ sisan pour que dugu ka sɔn kalanyɔrɔ ka dayɛlɛ a ma nɔgɔya an ye réunion caman de k'a la ka sigi caman de k'a la olu de jɔra cɛkɔrɔbaw de jɔra ala ko ka d'u ye sidiki jaraw bi an b'a fɔ an bɛ réunion kɛ dugutila bɛɛ fɛ ale bi nɛgɛso ta mafɔla na k'an sɔrɔ wajan an bɛ réunion kɛ ntaba ju fɛ su fɛ ale bi taa anw b'an da ni fajiri sera anw bɛ taa Bamako sidiki a ma kɛ ten wa donc o la a y'a fɔ cogo min fɛn min bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ tɛ to yen pour que mɔgɔw kana dɔn an tɛna na dunufɔla yan an tɛna na balafɔla yan an tɛna na ko guwazana yan ala ko yɛrɛ yɛrɛ de y'a se yan jihadi de y'a se yan maa minnu bɛ dugu in kɔnɔ mujahidu don parce que anw y'a sɔrɔ olu bɛ dugu in kɔnɔ u bɛ alabaara la pour que kalanyɔrɔ ka dayɛlɛ condition min fɔra aw ɲɛna a condition kun ma nɔgɔn an bɛ sɔn kalanyɔrɔ ka dayɛlɛ laban na mais a charte fɔlɔ an denw bɛ don kala la u tɛ kalo sara bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ madrasa ye bitigi de ni ye madrasa dayɛlɛ karamɔgɔw sara bɛ bɔ kalandenw ka kalo sara de la privé de don mais ni k'i bɛna madrasa dayɛlɛ nin yɔrɔ la a kungo kɔnɔ dugumɔgɔw ko an tɛ kalo sara ka da k'a se t'an ye o de fɔra aw ɲɛ yan an ko an jɛna n'a ye min ka gɛlɛn aw ka sɔn kalanyɔrɔ ka dayɛlɛ kalandenw sara a k'a sen b'o la an ye kalanyɔrɔ fɔlɔ jɔ Karatabugu de la yan Karatabugu an ye kalanyɔrɔ fɔlɔ jɔ o de la yan an taara ɲɔgɔn ye Bamako an ko bɔn kalanyɔrɔ dayɛlɛ la karamɔgɔ jumɛn bɛ sɔn ka n'i sigi nin kungo in kɔnɔ ala kama parce que a ma nɔgɔn kalo sara t'a la dɛ aw école min aw bɛna a sigi yan aw minnu bɛ to Bamako yen n'aw sera ka min fara ɲɔgɔn kan kalo la an b'o bila ka na di aw ma a k'a ka denbaya balo n'o ye Khalidu Sakɔ ko ale bɛ se ka na Alassane Traoré min bɔra ka kuma sisan a bɛ mini min bɔra ka pase Alassane Traoré Alassane ko ale bɛ se ka na sigi yan olu de fɔlɔ nana ka n'u sigi dugu in kɔnɔ yan a y'a sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ ni kalo sara anw minnu bɛ yen an bɛ dɔɔni n'an y'an ka kalo saraw ta an bɛ cotiser ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan an b'o bila ka na d'u ma dugu maa yɛrɛ minnu bɛ yan dugu cɛw y'u jɔ u ka balo n'u ka ni sɛnɛ kɛra u bɛ ɲɔ dɔɔni ni malo dɔɔni ani nafɛn dɔɔni d'u ma kalo sara wɛrɛ tun t'u ye olu maa fila de nana u nana fara jɔnni kan o ye Sidiki Jara ye ale ye dugu alimami ye maa fɔra an ni alimami don u nana fara ale kan ale de kɛra jatigi ɲuman ye ale ni Dawuda Dunbiya olu karamɔgɔ dama olu de gili donna ka kɛ karamɔgɔ ninnu jatigiw ye mais kalanyɔrɔ jɔli an ye AMSET mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ko sisan kalanyɔrɔ bɛ ka jɔ Karatabugu de la ni fiɲɛ wulila Karatabugu bɛ taa an bɛ don kungo kɔnɔ de dugulamɔgɔw bɛ don kungo kɔnɔ de ka jiri de tigɛ banda kɔnɔ ka jiriw tigɛ ka sigi a kɔnɔna na kalandenw bɛ ka sigi o de kan donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ na AMSET senili bɛɛ y'a ka cotisation kɛ tɔnden bɛɛ senili dɔ ye 20 fara ɲɔgɔn kan dɔ ye 10 fara ɲɔgɔn kan dɔ ye 50 fara ɲɔgɔn kan dɔ ye 50 fara ɲɔgɔn kan bɛɛ y'a to ti kalanyɔrɔ kɔni jɔ nka ŋaniya kun don mais u ka volonté de jira senili bɛɛ kala tɔnden bɛɛ an b'o de la an nana baara daminɛ n'o ye ala ka dɛmɛ ni sababu nana sɔrɔ kɔnɔna de la ka kalanyɔrɔ ninnu jɔ k'a ban kalanyɔrɔ jɔra min kɛ an ko misiriko jɔnni bɛ se ka na misiriko kuma fana fɔ dugu kɔnɔ dugu farala ɲɔgɔn kan an y'a kuma fɔ an yɛrɛ ɲɔgɔn kan a y'a sɔrɔ Bayini bɛ yan ma fatu fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in ye a jɔra an ye dugu in kɔnɔ yan dɛ n'o ye Bayini ye a y'an dɛmɛ fo k'a fɔ a y'an dɛmɛ ale de ko misiri bɛ jɔ dugu in kɔnɔ a ko Maduba ne ko naamu a ko e m'a fɔ jɔli wa ne ko ɔhɔ a ko jɔli ma wusa ni tini ye wa ka fɛn fɛn jɔli o bɛ dugu de jɔ cɛkɔrɔba don sijɛ don maa kalannen tɛ dɛ mais nin y'ale ka faamuya ye misiri jɔli ala y'a nɔgɔya ye an bɛ misiri subasima fɔlɔ da don min a ma nɔgɔya donc o la baaraw don minnu dabɔra ala kama bi sijankɔrɔkaw ye n y'o de fɔ k'olu ye lawudu ta olu fana y'u denw di u y'u denw di dɛ walahi u y'u denw d'a ma denw ye kalan kɛ dugu bi yan olu y'u denw d'a ma ko ni denw kɛra fɛn fɛn diɲɛ na ko anw don
hala den dɔw sera furu ye ko k'u t'u dɔ furu la ina bi dugu in na sisan ina furu la an fɛ Bamako ye a ye kalan kɛ ka tila an ka burusi ka d'a ma ka taa Senegal ka na cɛw bɔra a nɔfɛ a somɔgɔw ko k'u da t'a ka foyi la fo ni Maduba y'a kɛ cogo min a ye kalan daminɛ yen de an ka burusi ka d'a ma o foliw kan ka kɛ o somɔgɔw ye Dirisa Jarabiya Dirisa y'a balima de Dirisa y'a soma de woro bɔra a nɔfɛ Dirisa da donna na Dirisa sijɔkɔrɔka de ye dɛ ne teri don n jɛɲɔ de Amusasi Mamuru don ale bɛ dugu in na mais somɔgɔw ko fo Maduba de da ka don a la o hɔrɔnya de ye koyi ne de wulila ka na kuma kɛ tuguni ka sɔrɔ ka segin ka taa a bɛ furu minɛnw de y'a don a la donc o ye lawudu ye u y'olu ka tila ka u ka dugu kamalenkundigi n'o ye Bamusa o denmuso u y'o di Khalidu ma a sigi jara Khalidu la dɛ Khalidu ye muso furu dugu la bi o muso denkɛ tɔgɔ dalen don ne na donc o la a kɛra balimaya ye a kɛra sinjiya ye anw ni siyakɔrɔkaw kɛra kelen ye mais mun y'an kɛ kelen ye ala ko in de don ala ko min n'an ma jɛ a ma taa nɔgɔya kan dɛ a taara lawuduw de kan an fana y'a daminɛ fo bi u ko kalandenw sara k'u tɛ a se t'u ye a ka d'u ye mais u ka moyen t'u permettre ka kalandenw sara an ka problème t'a la anw tora an k'o lawudu kan ala nana sabu d'a ma kabini karamɔgɔ ye filɛ ye karamɔgɔ bi mɔgɔ joli bɔ a la bi karamɔgɔ 7 de bɛ dugu kɔnɔ yan bi joli karamɔgɔ 8 de bɛ dugu kɔnɔ yan bi nka u ka kalo sara juru t'anw na dɛ ayi u ka kalo sara juru t'anw na u ka to yan ala kama u ka denmisɛnninw ka la fi sabililahi u kana dɔrɔmɛ minɛ denmisɛnnin somɔgɔw la ala ko de don ala m'an dɛsɛ a la kabini o kunu fo bi mali kɔnɔ madrasa privé min ni denmisɛnninw di kalo sara bɛɛ b'a dɔn a bɛ cogo min u b'u ka sara sɔrɔ ala barika la o ye mun ye parce que ko in dabɔra ala ko kama donc ka sɔrɔ ka na mawuludu fara kalanyɔrɔ ko kan dugu in bɛɛ bɛ jɛ ka fɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye mawuludu ye jaralakaw ni tarolakaw ni dugu bɛɛ a y'olu ɲɛ b'a la dugu de jɛra ka commission sigi ka cɛkɔrɔba ta n'o ye nabi ye k'o k'a ɲɛmaa ye donc dugu bɛɛ de bɛ jɛ ka nin mawuludu organiser ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ événement annuel dugu kɔnɔ ka ala fo ka ala barikada ala min ye diinɛ jidi dugu in kɔnɔ yan ala min ye kalanbulonw d'u ma ka tila ka misiri d'u ma ka musokɔrɔba kaleyɔrɔw caman dayɛlɛ bi Isa Jarabiya n'o ye Sa Jara ye ale de recruter don an bolo a bɛ musokɔrɔba kalanbulonw bi yan ale de bɛ cours di u ma donc o la baara min bi yan baara fitinin dɛ an bɛ dafe dugu bɛɛ fo u ye Bajɛ ka professeur n'o ye Jenu Dawuda ye Mangorotu ye an taara ziyara ala ye anw garisɛgɛ an y'a ye o y'a sɔrɔ bɛrɛ t'a jɛ san 100 na anw n'a jɛra a ye ladilikanw d'an ma a ye fɛn caman fɔ an ye olu yeli ye garisɛgɛw ye ala bolo ale tun b'a ka mɔdenw bɔ ye ka na yan bɛrɛ t'a jɛ kilo 10 na don o don Jago président bɔra ka kuma Maɲabugu président bi yan Maɲabugu n'o ye Kanɛ ye u y'u ka misiriko fɔ an b'a ɲini a ka noter e b'a noter ni bi bɔ yanni ka se jɔ Maɲabugu bɛ yen misiri b'u ka dugu la kabini a waati fo bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ Sebujɛnakaw bi yan Dɔgɔbugukaw bi yan ka fara ayiwa an b'a fɔ Ndosamana bɛɛ ka fara Donbilakaw kan a bɛɛ bi yan u bɛɛ b'u denw bila ka na yan fo Torodo Salifu bi yan ale ye Torodo ka di a y'a ka kalan kɛ yan ka tila ka taa Bamako an ye burusi da a ɲini ka na a taara Barako a seginna sisan mais a bɔra an y'a dɔn yan de yan kalanyɔrɔ la a bɔ Torodo ka na ka don kala de la yan a tilalen ko yan kala la an taara n'a ye Bamako sisan an yɛrɛ y'a kɛ Bamako ye ni minnu ye defu sɔrɔ yan dɔrɔn an bɛ taa n'u ye Bamako an bɛ ka so ta Bamako ye tali de b'a so sara ne t'a so sara da don so taara Sidankɔrɔ kalandenw ye ni minnu ye defu sɔrɔ yan olu bɛ taa yen u bɛ loger o so kɔnɔna na u bɛ tile zawiya la u bɛ dumuni kɛ yen mais su mana u bɛ taa sisi yɔrɔ la a kɛra ala de kama pour que u ka kalan continuité ka se ka y'a la parce que n'u ye defu kɛ yan n'u taara duguba kɔnɔ ni jatigila ko maa tiɲɛ kalo sara ko maa tiɲɛ pour que k'u kisi o ma an ye réunion kɛ k'a ɲini n'u tilala yan an yɛrɛw ka se k'u encadrer Bamako ye ka yɔrɔ ta k'u bila yen u bɛ dumuni kɛ caman bɛ surafana don Banjayi de fɛ sisan n t'a dɔn n'a sɔrɔ Banjayi sen b'u kɔrɔ n'a sen t'u kɔrɔ donc u bɛ tile zawiya la an y'a baara tila ten bɛɛ kɛ bɛ ka doni tila ni ɲɔgɔn cɛ maa si t'a girinya don donc a dabɔra ala de kama
donc ola ni mɔgɔw nana mun kɔnɔ mɔgɔ kuraw b'a kɔrɔlenw b'a kalama mais kura minnu bɛna f'u k'a dɔn k'an minɛ yan an tɛna ziyara kɛ yan k'an fa bi yan ou bien an ba bi yan mais ala ko ni jihadu yɛrɛ de bi yan i bɛna fɛn min kɛ yan dugawu min bɛ kɛ nin kɛnɛ sanfɛ walahi ala b'a dugawu minɛ parce que an tɛna kɛ foyi kama a ti kɛ nata wɛrɛ kama a ti kɛ diɲɛ ɲini kama a ti kɛ foyi kama ala jati kosɔn donc o la an bɛ sijankɔrɔkaw fo ka bamese fo ka nabi fo ale bɛ mawuludu commission ɲɛmaa ye mawuludu in organisation a man nɔgɔn musakabaw b'a la sɛgɛnw b'a la bamakɔkaw bɛ cotisation kɛ ka dɔ bila ka na c'est pour ça n'a surunna an b'a fɔ ko mawuludu sera bɛɛ b'i seko kɛ a y'a ka finiw fara ɲɔgɔn kan a y'a ka sabaraw fara ɲɔgɔn kan a y'a ka bololahɛrɛw fara ɲɔgɔn kan a kana dɛ kana da balimaw ma yan o caman nana finiw caman nana mɔgɔw y'u ka cotisation di sijankɔrɔ mawuludu ka d'u ye mais moyen financièrement a se t'u ye anw de bɛ u dɛmɛ a la an b'o dɛmɛ min kɛ dɔrɔmɛ ni fila min bɛ fara ɲɔgɔn kan o de bɛ d'u ma olu ka mawuludu dugu ye min cotiser ɲinɛ a bɛ se 100,000 ni kɔ ma an ye min bila ka na o ni yankaw yɛrɛ bɛ min fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ ye kelen dɛ donc o la ala ko de don fɛn bɛɛ k'a dɔn i bɛ wari min di a la i bɛ effort physique min k'a la i bɛ seko min k'a la a bɛ taa min na nin de don e ta tɛ taa ne jufa kɔnɔ ne ta tɛ taa i jufa kɔnɔ i ka baraji tɛ sɛbɛn ne nɔ na ne ta tɛ sɛbɛn i nɔ na min bɛ min kɛ ala bɛ i sara o de la ala ye kɛnɛ ɲɛnamaya ɲinɛ fana n'an ka karamɔgɔbaw ye an ka samɛ sirifikɛ ale nana fara an kan k'a fɔ an ka samɛ sirifikɛ n'o ye hayidara ye mukadamu usman tarawele y'a fɔ a ye ko amina mukadamu usman ye an jɛ ɲɔ a bɛ zawiya la don o don ale de bɛ arajo bɛnkan la mubashiruna ɲɛmɔgɔ don ale de y'a fɔ a ye a y'a fɔ a ye dɔrɔn n'o ye mukadamu hayidara ye a ko makiba ka mawuludu min bɛ kɛ siɲɛkɔrɔ a ti fɔ n kɔ mukadamu ko a ma ko ni i ma wuli joona ko n bɛ taa k'i to dɛ a ko ne yɛrɛ tɛ sɔn su in na bilen yɛrɛ donc o la a nana kɛnɛ ɲɛnamaya bolo ala ka n'a ɲɛnamaya a nana an ka ko ja don an na ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a kɔrɔta Amadu Tali Jalo wuli k'i jɔ wala kelima nin ye an balimakɛ ye docteur Amadu Tali Jalo a b'a dɔn a bɛ AMCC la an kanu ɲɔgɔn don agence musulmane d'Afrique a bɛ baara kɛ yen professeur don université la a y'an kanu a tugura an nɔfɛ ala kama a fana komi siran ka na sijankɔrɔ ale ɲɛna ko ale bɛ ko taama b'a la a sera ne kun nka ɲinɛ a ja jɔra an nana an bɛ dugawu k'a ye an bɛ ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ale fana ye dawakɛla ye docteur Mahamadu Umaru Kone ale y'an dɔgɔnin ye ala k'a n'a sara kanu na ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an ka CFORPA ɲɛmɔgɔba fana nana n'o ye Seydou Baba Keyita ala ka hɛrɛ k'a n'a ye nin de ye arabu kalan na gouvernement ye cellule kura min créé ministère de l'emploi kɔnɔ direction nationale de l'emploi kɔnɔ cellule d'appui à la promotion de l'emploi des diplômés et formés en langue arabe au Mali u ye ale de kɛ a coordinateur ye coordinateur national ye ale de ye an bɛ dugawu k'a ye a ta fɛn ala k'a d'a ma Musa Tangara fana mɔgɔ caman t'a dɔn donc bi ale fana ye CFORPA chef de cellule service entrepreneuriat ale bɛ o kunna donc ba fana bɛ Mamadou Ghali Tall a kɛ orientation ba de b'o kunna donc mɔgɔ caman b'a la an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn a bɛɛ y'an ka ɲɛru ka mɔgɔw de a bɛɛ y'an ka mɔgɔw ye donc o la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ta fanga d'u ma an ka kati président n'o ye Mujahidu ye Sidibe ale de ye AMCT président ye ale ye groupement fana président ye kati kɔnɔna na a fana n'a ka délégation nana ani Keyita nana ani Kane ani an ka alimamiba an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'an n'u sara maa min nana yɔrɔ jan yɔrɔ ka fara Segu délégation kan ka fara an ka société civile di Bamakɔ président kan n'o ye Bukari Tabure ale ye conseil régional société civile président ye Bamakɔ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye mɔgɔbaw caman de nana bɛɛ y'a kanu yɔrɔ ye k'u bɛ wuli ka na fɛn min bɛ yan ka na dɔn o ye ko in barika de ye ani sijankɔrɔkaw ka ŋaniya ɲuman min n'u ye ko in kunbɛn n'a ye mɔgɔw bɛ nako caman kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ kunbɛn ka ɲɛ ko mɔgɔw tɛ hakilisigi sɔrɔ yan u b'o fɔ ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ sababu ye maa si tɛna nka n'i y'a ye toujours mɔgɔ kuraw b'a ɲini ka na mɔgɔw b'a fɔ an bɛ taa sijankɔrɔ lajɛ an bɛ taa mawuludu in na ni jama bɛ na hɛrɛ de bɛ na koyi donc o la o bɛ dépend dugu musow ani dugu cɛw a ka maa ladonko ɲuman na
wala ba me se ka foli kai ka wala nyuma do kai aka la se dugutigi ma dugutigi febe temna abe amboya abe ka ta kungo fobi foka na se pasuruma ana bejera bulo kono nana anu de ko embedla bulo kono ka sura ka boke na sabe nu dugutigi ma jeni miye akunu se de donc wala nu dugutigi defo ala ka hera kanu ala kanu sara anda wajul fo ke ble anda fo ni wala nyuma doy ka zawiya muso fo ambaw ufkara delegation bay kana kamni kungo mo bala kana bi u chama nana do nanu yoru ka mobile personnel la do nana sotra mana depuis 6 heures muso ro bi zawiya kuno nana depuis 6 heures ku ka bara toy ku ka mo toy ku ka hamu toy bien dimanche de konyoni dem ko ka tabba mako no ya betoy kana ya to yala di kama ala ka du sara na mimi vo on nana ala de kama mama ibina ni nana ala ka mimi nyini bo so amina do mi jama kundi ande angu man dogo kana da man dogo kabo amina ya watimi ami do ya shufe ami bo ya shufe ngabi jama bi kana o ba jira ko ala de bi koina kala yoro kundia foi kundia nabi kala yoro bia kala ndo ma kono misri bia bi juma bi sala kono juma almami bia no isai isa dumi ala ga haraka na ala kana dem donc ola akara ni amsati tondo nga chesri dorba ni fla anaka watu doni ala ani be ko ngi ka hamie ni be fo ku yemuye ali bi boko do fara hamika ata mo bulo ko ko zara dana ko madame ni foi madame ni parce que 6 ans de bara arab na damini parce que amba feka yanga cité belebele de am feka karamo ka so de joy même se ka minga be ko ke so ka se ka joya ka se ka ya anime o ma be ka karamo ka sigi yore ni mami nana tlekele tlefla o tigi nana ka isi ke karamo fe parce que bamako wajuli be bi misir ko no de la fitr ni safo wajuli chairman be an fe bamako kono na so nyini wajuli do ni juma sera yen ka almamin na ami wajuli mununge muso banga na songo dama ami mi ke alakama manja meni boro ba mako dafe 15 km 20 km 40 km ibna soro dine tay dine bi anyoro lawa amina mami mo de chesri ke ka wuni ka joke an famu nu debna kelengele munu tora no esiriki nu nyonawe ulu de jora angana jaga fara nyonga ni bora ka ta toma ni bora ka jike bela du ko kono nana dine ne ka bula dine ka duwe me joni mina dine fuye joni mina ka du kala atanta amuno ni nyoti ka kuma sera amina nyogoshi kuma na ka nyo fara nyonga na ndara fo sa wara nyogoshi wati o mainde donc on a aw munubia keta aw munubia aw de kanga ayere organiser no de fop mabe sebe janakawi sebe janak fe drita kutave no de fois aw de bisiki da kono aw de bi réalité do aw de kaka ayere organiser anya dugu muka bisaba fara nyonga ya ku forbi almamuna wajul kala munubia almami munubia ulu ka former ku de ka wajul ke chokola ka do foru ka capacité ka ko lu la caravane la burshona dugo ni nyaje on de le do de la donc mais on nya ke chugo anti yanga bo donc karamoko wajul kelaw aka ye nyoro do aka projet la non de la ra jodo ala ba nyina dawo de bi nyoro la ba mako ko ni wajul kan duma ben am jin mere mi amanda fote u kono amanju fo fa oy ba mako ye nga chiete de parce que dine ya mogo dine tiam ibi misiru soroya njamana kono nana asalba almami kele na ka misiru wele jango samia donné mi flene do wati mi flene ni samia dona mutoko fo ya kuma be mo dan sanji benga o kadi bama na tlo la katbe misiru wele kaka ni dan sanji bena katle ba forokono shufa almami mado halal almami rata misiru so misiru biya marakono falu de do kono nana la ra jodo aw munu ngo kwaye do atuye kwaye karamoko ye karamoko jufa tugu on donata on borata billahi ala ba nyin galal kiyama jodo subhanallah mal burshana na babiti ko sa no mboto sigaso andana se dugu dola misri nyuma mbajo me dugu sera dawle rafe almamin nana fitri sera on nyanjo anya bala dobe ka khule demu
ama mai anw nana ko bi misiri datugu anw nana min kɛ aye anw natɔ ye a ye misiri dayɛlɛ a ko k'o misali an ko misali an ko k'a kɛra ten ko mɔgɔ kun a ko mamadu bi kɛ ko ale kelen de bi yan alimami kelen de ye ikama nana jɔn n'a ye an yɛrɛ ye azanu kɛ ka ikama k'a kɔfɛ an ye sala n'an ye salamaleku bilala a ye misiri datugu a taara anw yɛrɛ taara misiri dun jɔn bɛ dugu kɔnɔna na mun do parce que duwatu n'o ye welelikɛlaw ye minnu wele ko dawakɛlaw ko wa dawa kɛ de ti dɔwɛrɛ koyi ka diinɛ lase mɔgɔw ma a ma se minnu ma walima diinɛ nege bɛ maa minnu na k'a lase olu ma an bɛ se ka objectif dɔ de ye nin ye ko ka silamɛya don yɔrɔw la yɔrɔ minnu ni silamɛya fanga ka dɔgɔ a la o de b'an ka papiye kɔnɔna na o de y'a to an sɛbɛn laɲini dɔ de don a bɛ papiye de la donc o la duwatu minnu bɛ yan sidi bɛ aw ni a ɲɔgɔnnaw ala y'a moyen d'a ma a kumakan lamɛnnen don a ye don bɛlɛdugu kɔnɔna na association minnu bɛ yen anisidi bi anisari bi tɔn minnu bɛ yen a y'a fanga fara ɲɔgɔn kan a kana kɛ mawuludu wajulu gansan ye domasi wajulu gansan ko tɛ a ye fɛɛrɛw tigɛ a ka stratégie labɛn min bɛ diinɛ cɛri yan jamana kɔnɔ diinɛ nege bɛ maaw la misiri ko b'a yɔrɔ caman e yɛrɛ dɔ ka david ne ma don o misiri jɔlen don ka ba pewu u mago bɛ 40,000 de la walasa k'u ka dugu misiri jɔ mais u dɛsɛlen don sɛnɛkɛlaw don se t'u ye moyen t'u ye mais 40,000 su kelen an b'o ta ka di mɔgɔ dɔ ma babako ye mais yan o bɛ diinɛ sabati yan o de y'a to maa wɛrɛ dɔw nalen don bi ka bɔ jamana kɔfɛ olu bɛ ka infirilen to babako ye u bɛ ka tiɲɛni kɛ yan jamana bɛɛ kɔnɔ ka taa bil afkari la hadama ni hakilila tolu ni hakilila tiɲɛniw ye donc o la il faut faire attention duwatu minnu bɛ yan wajulikɛla minnu bɛ yan anw minnu bɛ yan ale anw minnu bɛ yen an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala kama walasa diinɛ ka don nin yɔrɔ ninnu na karamɔgɔ kelen kelen minnu bɛ yan olu ka se ka bila condition na u ka se ka former u ka se ka jajo sɔrɔ u ka se ka moyen sɔrɔ k'u ka diinɛ baara kɛ musokɔrɔba caman bɛ yan an baw caman bɛ yan babu tɔhara dɔ saniya bonda saliji tacogo janaba tacogo u mɔgɔ bɛ maa la maa min b'a d'u ma n'i ma o de bɛ se ka kɛ silamɛ ɲuman ye donc o la k'a ɲini karamɔgɔw fɛ u ka baara kɛ ala kosɔn an ka cɛsiri kɛ an minnu bɛ yan an kana jɔ an ka dɔɔni fitinin min n'ala y'o kalifa an ma ala ye aw de kɛ dɔɔnibaw ye ninnu cɛ la dɔɔni fitinin min bɛ aw la ala de y'o di aw ma ko a kɛ ka fitinɛ yeelen maa tɔw ye o tuma ni aw n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan diinɛ bɛ don yan yɔrɔ la diinɛ ka d'u ye u mago b'a la u pɛrɛnnen don k'a dɛmɛ nka u ma maa de sɔrɔ maa min b'a d'u ma ɲɔɲininaw de bɛ na yan bagaɲininaw de bɛ na yan campagne kɛlaw de bɛ na yan ni campagne banna k'an bɛɛ fo san wɛrɛ fo an k'o bɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ kuranɛjigi caman kɛra an tun ye ala wele caman d'u ma u y'a kɛ an b'u fo u ka cɛsiri la an bɛ sigiro kɛ bamakɔ ye an y'a bɛɛ ɲɔgɔnna d'u ma u y'a bɛɛ kɛ u bɛ fɛn ka kuma dɔn an yɛrɛw tɛ min kɛ n'a gɔnna kuma o kuma an b'u wele ka fɛn dɔw d'u ma u b'a kɛ donc o la a bɛɛ dugawu bɛna ka na ɲɔgɔn fɛ ala k'a minɛ an bɛɛ ma ala ka jamana basigi ala ka jamana kolo suma ORTM nana an b'u fo ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Sherifila TV n'o ye Sherif Salamata Hadara ka télévision so ye olu fana nana ka na an dɛmɛ Sise de taar'u ta ka na n'a ye n'o ye an dɔgɔkɛ ye Mohamed Sise olu de nana ɲɔgɔn fɛ an b'u fo ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Sukutu misilimanw n'o ye pionniers ye an ɲɛ b'u jɔlen la pionniers Wajara n'a ka mɔgɔw ani Habib san o san u fana bɛ na parce que pionnier musulman pionniers bɛ yen a bɛ pionniers de dɔn mais silamɛya ta cadre kɔnɔ an b'a lɔ ko sukutu musulmanw sukutu musulmanw ani sukutu laïcs ani sukutu catholiques o de bɛ Mali kɔnɔ ninnu de ye musulmanw an ye a créé c'est reconnu par l'État gouvernement yɛrɛ ka fɛn caman même kunnasini ko o ni ministère de la jeunesse ye ɲɔgɔn ye donc o la an bɛ dugawu k'u ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye walasa u ni yan denmisɛnninw ka don ɲɔgɔn na u ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala ka san caman jira an na ka nafa bɛɛ fo ka Segu délégation fo ka yɔrɔ maa ma nana yɔrɔ jan ni yɔrɔ sugu an bɛ min dɔn an ni min dɔn ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye Zawiya musokɔrɔba Banna Kone Bakɛ Tuyatara k'a bɛɛ fo madame Makadu ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ ye an ɲɛ b'a la an ka vice président nana Yaya Tarawele ala ka hɛrɛ k'an n'a ye na b'a bɛɛ nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ sigi hɛrɛ la k'an misɛsi tɔnden bɛɛ fo ka foli kura toujours an ka certificat ye ne ma wala min
haydara ye ayiwa a bɛna ko laban a bɛna dugawu fana k'an ye n'o ye sirifi dugawu ye ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. AMCC ye tɔn min sigira hakilila dama dama kan a fɔlɔ ye jumɛn ye bɛn ani cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ k'o don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ. A filanan ye jumɛn ye silamɛya yɔrɔ minnu bɛ yen ni degun b'olu la kalan ta fanfɛla la walasa ka se ka kunfinya k'o kɛlɛ ka bɔ silamɛw la. A sabanan o ye silamɛya laadalako a donbaw a n'a kobaw ka se ka barika don olu kow la. AMCC sigilen ni sisan cɛ a ka baarabaw la a ye kalanyɔrɔw jɔ a ye maakɔrɔba kalanyɔrɔ a ye olu caman sinsin denmisɛn kalanyɔrɔ a ye olu caman sinsin madrasaw fana a ye olu fana jɔ a bɛɛ kɛra AMCC yɛrɛ ka ayiwa nguloma kan. Kumakan laban nin waati in na o bɛ ɲɛsin maa dama dama ma. Fɔlɔ a bɛ ɲɛsin an filɛ dugu min na dugu sigibaw a bɛ ɲɛsin olu ma. U y'u denw don kalanyɔrɔ la yan u ka barika don kalanyɔrɔ la u ka barika don kalan na. Parce que n'i y'a mɛn sini a sigira dɔ de kan kan donc denmisɛnninw de ye sini maabakɔrɔw ye olu ka ladonni k'u kalan o fɛnba y'o ye. Parce que ka d'a kan AMCC ye denmisɛnnin minnu kalan yan a dɔw bɛ an ye sera ka busu ɲini olu ye ka taa kɔfɛ dɔw taara kalan kɛ kɔfɛ ka na bi donc o ye koba ye donc o la an bɛ a ɲini u fɛ olu u ye den minnu don kalan la u k'u tɔbɔtɔ hali bi k'u hakili to u ka kalanko la. A filanan ye jumɛn ye yan yɔrɔ ninnu yan jamana ninnu kan silamɛya barika ka dɔgɔ ani Bamakɔ cɛ n'i y'a jateminɛ a tɛmɛ kilo 45 ɲɔgɔnna kan mais maa min bɛ se ka bɔ Bamakɔ jusuma min na ka n'i da yan a ma nɔgɔn donc duwatu tɔ minnu bɛ yen minnu bɛ dawakɛlaw wajulukɛlaw diinɛ karamɔgɔw an b'a ɲini fo k'u ɲɛsin yan yɔrɔ ninnu ma an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan walasa an ka se ka baara kɛ. AMCC nana anw fɛ yan Sijankɔrɔ yan an bɛ se san 25 yɔrɔ la alhamdulilayi a nana ni ka jumɛn ye yan silamɛya anw kalanna ka bɔ kalanyɔrɔ anw nana mais silamɛya baara mɛn nɔgɔ anw bolo anw ka mɔgɔ kalanni fɔlɔ bɛɛ lajɛlen taara burusi kɔnɔ sigi a mɛn nɔgɔ mais ala yɛrɛ barika la AMCC tɔ nalen na ni Muhamadu Tarawele sababu ye Sheikh Muhamadu Makiba sababu la anw kɛra mɔgɔ sigilen ye yan diinɛ kama anw bɛ taa yɔrɔ la tun fɔ kalanyɔrɔ ko nana ka na sabati an bolo madrasaw nana ka na jɔ alhamdulilayi denmisɛnninw b'an bolo kalan na ne yɛrɛ ye a karamɔgɔ dɔ ye ka bɔ kilasi fɔlɔ la ka taa filanan na ka b'a dayɛlɛ la olu de bɛ ne bolo alhamdulilayi a kɛra ɲɛsɔndiya ye AMCC a kɛra denba ɲuman ye Sijankɔrɔ dama tɛ dɛ an b'an ko Kulikɔrɔ région yɛrɛ bɛɛ Madu a kɛra sababu ɲuman ye Kulikɔrɔ région yɛrɛ la bari Kulikɔrɔ région a ka silamɛya a mɛn nɔgɔ an kɔnna fɛn fɔlɔ minnu mɔ o de ye mɔgɔw hakililaw ta kosɛbɛ o tuselen ka bɔ yen nɔ ka na ni silamɛya ni kalan tɛ o tɛ nɔgɔya o de y'a to an hami dara kalanyɔrɔko kan kosɛbɛ kuma kalanyɔrɔko ni silamɛya ni kalan tɛ silamɛya a sabati mɛnni an kɔni nana ka na kalanyɔrɔ jɔ sababu la ala ni libikaw sababu kalandenw b'an bolo yan nɔ alhamdulilayi karamɔgɔw bɛɛ yan nɔ karamɔgɔw fana bɛ sara minnu ta alhamdulilayi o bɛ sɔrɔ kabi daminɛ na o mɛ lupe ala barika la an bɛ ala fo ka Mamadu tano la. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli yarabi nin baara min kɛra AMCC jɛkulu fɛ ala ka a bila u ka mizani na an bɛ ala deli duwawu minnu donna kɛnɛ in kɔnɔna na ala ka duwawu ninnu minɛ jamana in ala ka basigi ka ala deli san wɛrɛ ta ala k'o yirana wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa shukran lakum. Ni sanu ni wariye donga sere more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je